Senantolanta bunagun kan Mali la tiɲɛ do Mali forobatɔn senantolantanaw ni senantolanta fédération ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ yen nka senantolantanaw dusura kojugu farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Musa Jara ka fɔ la an k'a lamɛn. Rien ne prouve également que éliminatoire match min bɛna sɔrɔ an ka ballontan minnu bɛ yen nɔ k'u bɛɛ bɛ former n'i tɛ former mɔgɔ wɛrɛ bɛ wele donc maintenant o b'a jira k'a fɔ équipe nationale tɛ mɔgɔ kelen ye k'a fɔ de ko aw bɛ rébellion kɛ équipe nationale kɔnɔ moi je pense que o tɛ solution de. Musa Jara ka yeta la Mali jalatigi Hamari Traoré tun ka kan ka na fédération ka wele jaabi. Et peut-être kuma dɔw bɛ Amari kɔnɔ a t'a fɛ k'a fɔ an kunnafonidilaw ɲɛna kuma dɔw bɛ Amari kɔnɔ a t'a fɛ k'a fɔ supporters ɲɛna kuma dɔw bɛ Amari kɔnɔ a t'a fɛ public ka bɔ a kalama cogo dɔw la a b'a fɛ k'a fɔ peut-être ko tigibatigibaw non o tigibatigibaw an bɛ min miiri peut-être ministère des sports b'o la peut-être fédération malienne de football b'o la donc maintenant fédération kun ka fan o de kun ye nin ye a ɲɛfɔ yɔrɔ kun ye yen de ye a kun kan ka taga fédération na mais le fait que a ma o lamɛn o kɛra fili ye bon bras de fer a tɛ Mali ballontan arranger dɔw bɛna fɔ dɔn ko n'u ma sɔn k'an k'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen o fana tɛ solution ye parce que équipe nationale kuturu gɛnni ka bɔ yen nɔ a crise bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Gɛlɛya in senantolanta fédération ni senantolantanaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka kan ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Joueurs ka u bolo da u dusu la comité exécutif k'a bolo da u dusu la supporters k'u bolo da u dusu la an bɛɛ k'an bolo da u dusu la ministère yɛrɛ fana ka impliqué a la imposition tɛ u k'u impliqué u ni acteurs ninnu ka sigi u ka kuma u ka fɛɛrɛ kɛ pour que a ko bɛ se ka kɛ ka nɔgɔya cogoya mun na. A mana mɛn cogo o cogo sigi ka fɔ de y'a fura ye Musa Jara ka fɔ la. N'o fɔra dɔ bɛna fɔ ko sigikafɔ dɔ kɛra conseil na ni o ye symposium ye o symposium na i b'a ye k'a fɔ acteurs caman bɛ yen nɔ minnu bilara a kɛrɛfɛ a kuma fɔra depuis a kɛnɛ kan yen nɔ bi bi in na ni symposium bɛ kɛ ni lajɛrɛ belebeleba bɛ kɛ Mali ballontan ko kan acteurs fɛn fɛn bɛ yen nɔ minnu diminen don hali minnu yɛrɛ y'a fɔ k'u sen t'a la pewu u bɛɛ kan ka wele ka na u ka n'u sigi u ka kuma n'u sigira ka kuma o sigikafɔ kɛnɛ kan jaabi min bɛ sɔrɔ yen nɔ ne bolo o jaabi de bɛna kɛ sababu ye k'an ka ballontan sama ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais k'an to ni sama-samali la an tɛ se ka taga yɔrɔ si. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Musa Jara y'a jira ko gɛlɛya ninnu bɔyɔrɔ ka jan ka hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ. Fédération yɛrɛ ka texte en tant que jateminɛ ma kɛ texte la a marali koɲɛw bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc maintenant mɔgɔ jumɛn de kan ka kɛ acteur dirigeant sportif ye mɔgɔ jumɛn de kan ka k'a ye est ce que mɔgɔ sugu bɛɛ kan ka kɛ a ye wa wari bɛn kun dɔrɔn o kan ka to i ka kɛ dirigeant sportif ya olu fana ɲininkali minnu olu kan ka kɛ. Hakilina jiginna Mali forobatɔn jalatigi Hamari Traoré ɲangina senantolanta fédération ɲɛmayaso fɛ a toɲɔgɔn caman y'a jira ko ni a ka ɲangi ma wuli ka bɔ yen olu tɛna u niyɔrɔ ta tuguni Mali ka ɲɔgɔndan nataw la. Hamari Traoré tun y'a jira bɔlɔlɔ sanfɛ ko Mali senantolanta tagabolo man ɲi senantolanta fédération ɲɛmayaso tun y'a wele k'o ka na ɲɛfɔli kɛ o ko la Hamari ma na. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don.